تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ألبا أفو أني النابا ننكريا يهوديوكا كو علي كوفلا أيود نيني يهوديو في كو كوفلا ينتي يهوديو يمكن نفنالا دوي وصنوما دوي ومو باشرفي ala ko wajja akhajna misaqakum ako ay niri akatasi wakati minne ala yallahi gelem mina awla la tusfikuna dima'akum la hidu folo la tusfikuna dima'akum folo yomunye nya allahiru tawbolo ka haramu yauka kwa kana nyogon jolibo akana nyogon fakade ka nyogon jolibo ñi lahiru gelenta aw bolo kwa kana ñogon fa ni ñe foloy fulanna wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum ñi lahiru gelenta aw bolo fana ka haramu yawka kwa kana ñogon kele ka ñogon bo ñogon du kono akana ñogon bo ñogon ka dugu kono akana ñogon bo ñogon ka dugu kono ni ñayira na hada made ki ge ki boy ka wolo dugula ado yere ka juguni fagali mogo dobe de ika fagade oda kadala yere ka teme ka ge ka bo ka wolo dugula obe mogo dobe kana fagade akas du kono de oda kadala yere ka ge ka teme ka ge ka bo ka du kono ka mogo ge ka bo ka dugu kono ko jugu belebele ba ka mogo ge ka bo ka dugu kono ko jugu belebele ba ala ya haramu ya yahudiyaw bolo akana ñogon bo ñogon ka du kono me jiya kono be ko ba teke haran ka jamanaw kono ñogon ge be ke ba teke awa ko juru bele bele ba do de haramu bele bele ba en ñogona silama abe dugu kono ko ne ta de ye dugu ye ko ni kera doro ye ko ge ko o bo ge ka bo dugu kono o be iba ge ka bo ka du kono ko do silamiya ye ko munu haramu ya yahudi alay ni lahiru gelenta bolo de kan nin ko fula harabu ya bolo parce que ko dugu bele bele bawde ni minye kam mo ge ka bo ka dugu kono kam mo ge ka bo ka du kono ala ya ni fagali de ke kelenye ado ka juguni fagali yere ko mi useminu ya fo to ma ka tawsir la geni do ka juguni fagali do yere awa mo ge abo aka wolo dugula mo ge abo aka du kono ala ya ni fagali de ke categorie kelenye ko jugu do koy balawu de nunu nye fitinaw de nunu nye nube mugo cela haramu bele bele baw mugo ku jantu yere la de summa aghraritum o ko fe bari solankaw ayre sonnan nimma ayre jenani ninye wa antum tashhaduna ashedi lem bala fana ayre jenani nyina shedi lem bala asonnama ko ate nyugon faga ayre jonanaye ko ate nyugon bo nyugon ka du kono ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون ثم أنتم هؤلاء وقف أو يهوديو تقتلون أنفسكم ni ala ye ɲɔgɔn faga min haramu y'aw bolo amu bɔ a sira fɛ aw yahudiyaw kɛra a b'a kɛ ka ɲɔgɔn faga summa antum haula taqtuluna anfusakum ni ɲɔgɔn faga min haramu y'aw bolo o kɔfɛ aw yahudiyaw aw kɛra a bɛ ɲɔgɔn faga
وتخرجون فريقا منكم من ديارهم أو يهوديون كان يغن بو يغن كدو كنو كان يغن بو يغن كدو كنو يو حرام يو بولو أو نانا أبي يغن بو دوبو وكدو كنو يو حرام يو بولو أي الله تاكا أنا أبوكي تجاهرون عليهم أباكي كمونم بو كدو كنو ناباكي كاو يرتاوكا كا يريانوكا كا يرتاو سانفي كوبو تجاهروا وإن تجاهر عليه هو الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله جهرنا كفين تفين تفين دوبا توسيري تجاهرنا عليهم ناباك كان يغن دموكا أبي توسيري كان يغن دموكا مي أيد كان يغن كورتا يغنكا أبي كوفناي تجاهرون عليهم بالاسم ناباك كوير كورتا وكا ni jurubuye abu bo ka dukono abake kayire korota uka fana ni jurubuye ni ya iranna mo ni bake kage ka bo ka duko kono ibake kage we ka bo ka dukono yegire korota kade yire korota ka kele fulan ala ko ibake kam minke fana junubude do na baka kayire korota uka bil ismi ni junubuye munye ala soso wal udwan aniyada tawsir kalaw ko nin nunu fana fula farala ɲɔgɔn kan bil ismi o bɛ kɛ ala sɔsɔ min bini ala cɛ al udwani bɛ kɛ ka yada mɔgɔ wɛrɛ kan udwani bɛ kɛ ka yada mɔgɔ wɛrɛ kan awa a b'a kɛ k'a yɛrɛ kɔrɔtɔ kan ni ala sɔsɔ ye ka ala sɔsɔ k'a yɛrɛ kɔrɔtɔ kan et puis ka yadu ka fana k'a yɛrɛ kɔrɔtɔ kan a b'a kɛ k'a yɛrɛ kɔrɔtɔ kan ni ala sɔsɔ ni yada ye وإن ياتوكم أسارا ni wa jom minale min nana wula fana ni kele kera ni min minana tufaduhum abu lukuma bo parce que ya soro ala yahudiyan aya haramu yu kare kana nyogon fama aya haramu ka kana nyogon bo nyogon ka du kono mais aya la daga yahudiyan ye ni yahudiyan min ni an nyogona minana yoro dola abisha ka wori bo ka kuma bo ka bo mo bolo aya soro ala yo la daga ye ninte ko sabai si sawa fura haramu yaruma nin ko min fulani nye ni an ka mo min minana an ka ta wori bo ka kuma bo o tun daga ruye ala ko ni ko be wa mi mo min minale min nana awma awa ko minana kala salan kaw fede ayende me tufaduhum abu uludeme ko kuma bo wa huwa muharramu alaykum ighraduhum mais ayo boli min ko kaddu kono kasuru ne ala tunyo haramu ya auka mais ama barake noy mais kuma boli min ninyo daga wiye ayo ke men tunya aywa abdulaw ka fana kanu bo kaddu kono ne ama matarafa ay ala soso yorola wala wadi atala ko afatuminuna bi badil kitab wa takfuruna bi bad wala aw billi man ni tawreta yorodo dewa ka kafirana yorodo e parce que tawreta kono ne ya haramu ya ka kanu bo ka du kono ayu bo ka du kono ama baraka ni tawreta ni yorola tawreta ran ne ya daga wuye ni min minana awla aka wori bo ka kuma bo ni minana ayu lu kuma bo donc nin fayi na tawreta ko aka na nyogombo ay nyogombo ay tawreta soso yorola yoro min ni tawreta ko aka nyogon kuma bo ay nyogon kuma bo ay tawreta bara o yorola wala tawreta yoro do aw be jeno ye aw be limana no ye ko barake tawreta yoro do aw to limana ya to soma to barake fama jaja man yafalu zalika minkum mo ka saraye jumaye mo munun be ninke awla tawreta ka nyamar kando ana soma no ke tawreta ka nyamar kando ano soso mo min ka bara yin ninya awla atigi saraye munyene alafe وتجي سرته فوي ني علافه الا خيو في الحياه الدنيا فوي كا جيانا ما يمين فلن ني على بلا مرويا ويوم القيامه دون فنا يردون الى اسد العذاب موسى قتل العذاب جلما جانبا وما الله بغافل اما تعملون او يهوديون
abake ka bara munun ke ala nyana len tu ko de awan ni nya yahudiya ka ala soso doye ala ye fengo haramu yu ka tawreta kono uyo haramu ko unke ala ye ko do dago ye tawreta kono uye bara kenu ule ala yu lagoshi awa silama fana bo chokolare ni silama fana ya kede ka dina ke ka ke komi droke ka do ni ajanyana amba tige ka biamma dina to yede ni ewa silama chama fana dugu kolo ka dina chogo yo ode ni qur'ana fo ye hadisa fo ye sariya do fo o sariya aya soro baka ko ke ube o kan nuguma ube unu kan yana mo ya chogo be nyogonta ibe soma min ni sariya do fo sariya min ni depuis unu kan mo folo sariya tunte anu unu kan yana mo ya chogo te nyogonta ube ni ko o sariya in ka ko kan yana mo chogo la abe geleya ubu ba uma ayin min fo ni nya cinya do de me ambella hala min nan min tese ka kede sisa wo aw belli manani qur'ana yoro do yede kabba yoro do la dina to yede dina koni min koni setiye la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha fattaqullaha masatatum nyamari kauna min she ko tiyede to o de be bisika bika me ka shebe fengo fena kwani ni maddeli ko be nin ka gele nin keli ka gelama anna maddeli mago ni maddeli ka alaka sariya monto min ni an ka nyana mo ya chogote nyogonta ana gabe balon idda mute nyogonta anno monto ko bo dina la ko bila kerefe o te dina yele o ye ko la gosilende mugo bo ke dina kono yahuda nyogona de ye ala ko ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafata ala ko mu'minu nabidu ni islamiyas dina kono abidu islamiyya ka sariya bede kono ibe jena bede ibe do bede kono ka bede ke fana isheko be femina isheko te mina be bika buka sani isheko kakala me ki ba ma pe an kan yana mai tugo nan ka balo tugo fule ni ya ni dina suma ka ni qur'ana suma ka ni hadisa suma min banje o de kacha kate mambe minke min banje dina la o de kacha kate mambe minke me ado date sika magala hari ni ba fa fole mandi doye me adama den fana ni ma do ko bana bila ibi yere furakewa iti yere furake de wodi ato defo munum banna ambe junubu mununda ambe kataw mununda ambe lada jugu mununda an kanyana maya chogo an kanyana maya kono fo ka fode ni ala yelli man ya ni tubu no ya minye ka bo chogo ya no na minne ni be bo minna ina boala a ni mi ma boita la fana aforiye fana shebiye ka bora ime sege filala fana ima jatayre ko junubu bila ima jatayre ko banandendo ko da jore ka kuma tibolo lagara ite sika ta fo lagara de ko ala aw nyana mai racco min ne tumani ndode ay wote sika fo abede be fo huja be jomo ka ni mi sera ka yelema min bi bolo ya soro ye ala taw bi bolo ka bal alhamdulillah ala tanuka ika sabatoka min bi je ewa i jija ibo seko dafa chokomi nimbi bolo katawula ijija ibe boda chokomi hada madenye nende me akana fo ube afoni mandiye ube wa ale dabe se fembe ma ale be fembe de fo mogo munumbe ewa dina tinya fo anyema sisa ni nyedde fo ni nyedde fo ni nyedde fo ankanka ninka amman kanke ko ale dabe sia bede mamene alaka kimanda وما الله بغافل وما الله بغافل ما تعملون عندك كن توصيل أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون أولئك الذين ألا كو مغمون كيرانين شغولا دي توريتا فاندو abe da wala be limana no ya bo bara tawreta fando ate soma abe ala soso abe tawreta soso yorola ala ko mo munum be nin togola ulaika alladhina istaru li hayata ad-dunya bil akhirah nunun de la garake ka jinyasa uye la garake ko mi songo ka jinyasa nay ebe jinya de ke kala garasa min nunun de la garake ka jinyasa mana nunun de yu kala gara fale jiyama
munum ben nin ko sugula hari ni abe silama minna ni ebe nin cogo de la ka dina la yoro min be be mai ba ke yoro min te be mai na toye e de ye jinya la gara fare jinya la e de ka la gara fare jinya la ulai ka lenya saru hayata dunya bil akhirah nunun de ye la gara fale jinya la fala yukhaffafu anhum al ajab awa yawmal qiyamah don nin nunun don la jabala alati la jaba fana fe yukade la yuftaru anhum sa'atun wahida erikele la jabate tiguka ku kan lafiya wotake walahum yunsaruna utadme baga fana suru yirela ay walaysa lahum an-nasir yunqiduhum mimma hum fihi deme baga fana te suru la ubel la jaba min debe baga te suru la min bu bo akono la jaba min bo akono min ajabi daimi saramadi wala yujiruhu minhu ubel la jaba min be kono la jaba min yekudaye la jaba min yebadaye ute mo soro min bi kushi kubo akono ote soro ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون ولقد آتينا موسى الكتاب التي ألقوا ko alaye taureta di Musa Musa ka kitabu nye jumaye taureta ala ko alaye taureta di Musa ma nin kuma ala ya geleya arabu kan geleya mina sabai القسم ولام المقدرة للقسم وقد للتحقيق ولا قد ألقوا والله ni alaye kitabu di Musa ma wa qafaina min ba'dihi bi rusuli ni alaye Musa ni kitabu dama ni tawreta dama Musa temenen ko fe ni cide un tugu nyogon ko kana ni cide un tugu nyogon ko kana ka cide un tugu ala ale talen ko fe ni cide un tugu ala bani sirranka ka cide be nyumaye bani sirranka ka cide min kausana do we Musa qafaina ku tugu nyogona parce que mogo mi ebena mogo min kofe ebe mogo min kofe ba tonde to kafa ni nana mogo kofe be mogo kofe ba tonde wodi ya to la ko khafaina min badihi rusul Musa temenen kofe nye chidon tugu alela kulu fanachi wa tayna Isa ibn Maryam al-bayyinat Isa Maryam denke nye delili jele undi ale fanama minye atumbe ewa bagito abi furake abe sunya namaya nye nunundi Isa Maryam den wa yadinahu bi ruhil qudus nye Isa sembentia ni Jibrilay kuma sahle nyode nya sembentia ni Jibrila min seneyalendo do ko nya sembentia ni ninye nimmi ni nya do akono do ko nya sembentia ni wahawye ko alaye wahawwele ninna yoro dola me kuma sahle nya Jibrila de nye Isa sembentia ni Jibrila min seneyalendo afa kullama jaakum rasul bima la tahwa anfusukum alako kitabe dunkan yahudan aw bisaka kewa wakati ni ciden min nana awma nani fem min nana omake aw nin dunwe astakbartum ana yire bonya kabo ciden tu nyogonyama ana yire bonya kabo ciden ka kuma minanema fariqa kajawtu ciden jama kulu dobe ayi wulu galontiga yade wa fariqa taqtuluna ciden jama kulu dobe abina wulu faqa jam kasari akom munna ya alako fa fariqa kajawtu ayo ke filu madi ciden jama kulu dobe ayi wulu galontiga yakateme wa fariqa taqtuluna ako ciden bena ayo ke komi filu mudari komi bena ciden bena au bena ulu faqa ako inna ma lam yaqul fariqa qatalitum ako min yato
ni ala ma fo wa fariqa qatalitum ay ciidon do faga munyato mo fo لأنه أراد بذلك وصفهم في المستقبل أيضا parce que ala ya la nyini de kay yahudiyan ko foni nabi ma fa ko man ko ni nabi ma fa hari wakati na tawla ko kan nabi ma fa ma bade hari wakati na tawla be nabi ma fa wodi ato mat fo wa fariqa qatalitu ako taqtuluna ka ke fil mudari kayira harbi o kam ma on kutudo de kana harbi kana ben nabi ma fa لأنهم وكو parce que yahudiyan fule hawalu qatl an-nabi sallallahu alaihi wasallam bisummi wa sihri parce que yahudiyan de yalla nyini ni aya na fa ibado yahudiyan yalla nyini ni ala ko na ma fa yin nabi mo fa kateme akwa biru fa ala ya yira de kum man kutuni nabi ma fa ko kan nabi mo fa ma gade awa ko kan nabi mo fa ni aya nana sabato ka aseran ka cidem yahudiyan yalla nyini ku be ciden fagani posone ala da ya kisi yahudan ya lanyini ka ciden dabare ala da ya kisi wani ya to juhure ale be ciden jate ko ciden sara shedu su da ye hadisa be kofi ante menaka cide khaybara tuma mutara khaybara yahudiyan musodo ayen nyinin kalike kamogo nyinin ka ko sogo yoro juman ka di ciden ye uko ba she ko jani ko sogola o kadi cire nya ko sobe atara ba shenjani ka posono kala kanana kadi kanadi cire na ka sebo do tumbe uya duni damina ka sogoto cire nda kono sogo ko cire ma ako posono benna kanin kono de cire nya sogo intu me posono awa minye ewa abaga atara cire mina kono posone baga tora cide na me ama kunu koni ayato wodi yato cide ka to aka banana a fatura bana minna o be bogari kono cide ko ma giliti ma jalati aklatu khaybara tuawiduni fahaja awanu inqitai abu hari akum mawli khaybara nyep ewa posone mindu khaybara mawli wakati bien aka baga be wuli nofe mais si sada baga wuli la ba fe kindu su ko njuru tige kidem fatura bana mina yenni fo ko kande kanyana maya be depuis ale ye khaybara posono minduye ko akanyana maya be wakati ni wakati ko posono mbaga be sage kanalema ko mais si sade aba fe kindu su ko njuru tige ka to aka banaina wodi ato juhri ale be ciden jate mogola mogo munu sedu shira bon ni nyoro ni dere ni ala ko yahudiya ma wa fariqa taqtuluna ama fo wa fariqa qatalitum ako har biya abina do fa o fagali nana se cide ma sallallahu alaihi wasallam ala de yakisi aye posono mindu fo katasa posono mbaga tumbe wulafe wodi yato ala ko wa fariqa taqtuluna ama fo wa fariqa qatalitum وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون وقالوا قلوبنا غلف يهوديو ukajjugo kuma jugo do yamunye ko uluka dusukun ku be forko de kono ku sogolende do qulfu yede ni ba fo komi ambuluku ni be fendo akono ka datu wadala khilafu ye ode ka fem meleke fenna ka datu na wa fo de mal khilaf bo qulfu ya akoro de dro lanyini yahudawu ya yira ko cide ewa ko uluka dusukun sogolende do ka datugulendo kwa uka dusukun be fendo de kono min datugulendo na sogolendo ko cide mbake ka wajili ka be fengo fenfo ko lute foi famala ko du dusukun sogolendo do abe forke do kono datugulendo sogolendo do ko lute foi famu cide mbake ka min fo balle ala ko ay akwa ka dusukun sogolento ko aka dusukun te forko kono ute don fen kono na sogolendo ula ballanahumullah nunun tayi munye ala de yu danga kuma bo ka nema ma bisukun soko kote koy
ala de yu mabbo ko bo aka nemama bi kufurihim nuka kafira sababu ya ube kafira minade o de sababu ala yere yu mabbo aka nemala ku danga fa khalila ma yu'minuna mogo min be limaniya kitabe dunke wala aka dogode ube mogo min limaniya wala o kan limaniya ka dogo ube mogo munun be limaniya wala aka dogo ayen be nin fula beta o kan limaniya ka dogo ube mogo min be limaniya wala o ka dogo wa khalila ma yu'minuna yonku nin fana ala fule kan nin man kutu fo yahudiya wala pour an ka do de a ɲɔgɔnna kana sɔrɔ an kanu ladege awa nin caman bɛ mɔgɔw fana la bi nin caman bɛ mɔgɔw fana la bi mɔgɔw dɔ bɛ yen wajulu bɛ yen dɔw b'a lamɛn yɛrɛ ko i tɛ te ma ko laban ne ma kelen t'a la anw tilo b'a la dɔrɔn kelen ne ma t'a la ne tilo b'a la dɔrɔn a b'u fɔ ninnu b'aw yɛlɛma wa ninnu bɛ aw don anw dusukun kɔnɔ wa anw kalanna minnu na olu ye lalimu de bi y'anw bila diinɛ lamɛnla wa ninnu tɛ se ka anw tromper sa ninnu tɛ se ka yɛlɛma sa ninnu tɛ se ka foyi ɲ'a foyi ma don ne ka hakili ne ma foyi faamu ninnu na ala fule ka nin jogolankolon min fɔ yahudiyaw ye dɛ a fɔ kun tɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ a ɲɔgɔnna kana e de sɔrɔ wajuli b'a kɛ k'a fɔ e b'a fɔ ko e ma foyi faamu a la ala t'a bɛ kɛ k'a fɔ ciden t'a bɛ fɔ ye ko e ma kelen t'a la ou bien ne tɛ kelen t'a la aw b'a ka wajuli est ce que aw b'u ta yɛrɛ dɛ ne kɔni b'u lamɛn mais ne t'u ta o yahudiya jogo de filɛ nin ye ala ye nin fɔ kuranna kɔnɔ ko i kana nin de kɛ minɛ a fɔ kun ye de a ɲɔgɔnna de ka n'i sɔrɔ mais nin ɲɔgɔnna caman de bɛ silamɛw la mais ciden y'a fɔ dɛ a ko latatabi'unna sanana man kana qablakum sibiran bi sibira wa jiran bi jiran hatta idha daghalu fi juhuri dabbi la daghaltumuhu qila al yahudu wan nasara qala faman yahudaw ka jogolankolon minnu filɛ nin ye fo mana siw la ala m'u fɔ foyi kama kuranna kɔnɔ pour an k'u dɔn an ka yɛrɛ kɔlɔsi u kana sɔrɔ a kun y'o dɔrɔn dɛ mais silaman min bɛ ni yahudiya jogo dama b'o la o de ka ca silamɛw cɛ la mais ciden y'a fɔ fana a ko ne ma ka mantonw k'u bɛna yahudiya ni nasara nɔ minɛ koyi n'u ye sibirinya kɛlɛ kɛ yɔrɔ min fana bɛ sibirinya kɛlɛ kɛ n'u ye ɲɔngɔnya kɛ yɔrɔ min bɛ ɲɔngɔnya kɛ n'u donna hali kɔɔri dingɛ kɔnɔ ka mantonw bɛ don u nɔfɛ o k'o ye yahudiya ni nasara ye sa wa ciden ko ni yahudiya ni nasara tɛ jɔn dɔn awa ciden ka mantonw ka kuma cogo caman bɛ yen ciden ka mantonw ka kɛwale caman bɛ yen bi a bɛɛ yahudiya jogo ani yahudiyaw ka taabolo illa ma rahima rabbi fo ala hinana kelen minnu ma ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين ولما جاءهم كتاب من عند الله برم كتاب غري كتاب دونكون يهوديا نوما كتاب كبه غري الله تمامي كتاب نانو ما كبو علافه كتاب منبورا علافه وهي كتاب الجمعه قرانا تمامي قرانا نانا يهوديا وما مصدق لما معه Kurana be fen sabati fana abe fen cinya tigiya min farallen be yahudiyaw ka mana tawreta min be yahudiyaw bolo Kurana ba sabati injila min be nasaraw bolo Kurana ba sabati Kurana be tawreta ni injila sabati cogo ya fula bela cogo ya fulo abe injila kono ko Kurana be na jigi Kurana nana jigi komi injila ya fo cogo min Kurana jigri ya injila cinya tigiya abe tawreta kono ko Kurana bina jigi Kurana nana jigi komi tawreta ya fo cogo mi Kurana jigi ni kera sababu ya ye tawreta cinya tigiya ni ye cinya tigiya folo ye cinya tigiya cogo ya fulana abe Kurana kono ala ko ale de tawreta jigi abe Kurana kono ala ko ale de injila jigi donc Kurana ye tawreta ni injila sabati cogo fula bela tawreta ni injila ye min fo
qur'ana nana kabbe uma qur'ana nana o chogo kelena ko mu ko bina chogo mi abe qur'ana kono fana ko tawreta ni injila ko la de yiji qur'ana yennin kitabu munun temena nye ayu sabati nin chogo ya fula bela wa kanu min qablu yahudaw tunkera sani qur'ana ka jigi yahudaw tunkera yastaftihuna ala alladhina kafaru utumbe demen yini ni cide nyi mogo munun kafirira ni nyedde men yini de mana yahudiya munun tara sigi madina o sigi kunyere madina mundo o ye tawreta de lajje kon nabi nyuma laba nimbena abe hijira ke kata dugum mina bele fima kacha atamaro kacha o be tawreta kono yahudaw ye o dugu nyini jiya dugu kono o ya soro tamanchen nunu sabati lembe madina de la yahudiya kalte sabain tara sigi banu nadir o banu qurayja o banu khaynuqay o tara sigi yahudiya o tara sigi madina nin kande ka bon madina kaw yere tunye boli batulawde al aus ani khajraj sani ci den kana liman yakana madina kaw yere madina yere sigi baga boli batulawde tumbo bon al aus ni khajraj nuni yahudiya kelela yahudiya ba fu ayi sigi ya bale nabi wallama min kibariya be an ka kitabu kono ana wakati surnyanaw na bora ambe faraka kawbe fagaya yahuda tumbe ninde fo sani ci den kacci nabi lama min kibare banki an ka kitabu kono ana wakati surunyana na bora ambe faraka aw bodi batolawya amba be fagaya utumbe ninde ke cani ci den kacci falamma ja'ahum ma arafu tumami fenna numa u yerebe min do min ye ci den kacci den nyai fashala yo fo ya gorela yarifunahu kama yarifuna bunaahu ube ciden do ba ka ciden ya do ku be den ko do tomi yahuda ba do to ala ko tuma mi fenna numa u yerebe min do kon ninde ciden labayinye kafaru bihi u kafirana ay u kon nin fana man laysa al khabaru kal muayyanatu ko kibariya ani nyire nyaayaye ko kelunte yahuda atumbu ka kitabu kono ko muhammadu be bo arabu de la de bodo parce que ala ku ba do ko mu bu den ka do chokomi utumba do ko abe bo arabu la de mais ona tabe utumba fo na bora on belli manana amba faqaya mais tumamu nyaaya ye abora arabu la hasida yuta parce que yahudiyon oni bani sallam yahudiya bani sallam kan ini arabun fam fula de wonde do o bebe nyon soro mo ke kelende la ismaila arabu bora alela ishaqa minye ewa bani sallam kan wi ulu bora oloda bo o be mo ke ibrahim me tumama bora arabu la unya ya bora arabu de hashida yuta وما سكلمنا نتيجة يكافر ناي كفروا به ويرد من دو تمام أننا كافر ناي فلعنة الله على الكافرين على كدنغني على كمبوني كمبو كنيملا أبي كافرك بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين بئس ما اشتروا به أنفسهم التي هم ألقوا فينتنا ده bari silankaw ye min sugantiyaw yɛrɛ ye ka min kanu yɛrɛ ye ko ta ko kɛ ko baara kɛ n'o ye u ye fɛn jugu kɛ dɛ u yɛrɛ min sugantiyaw yɛrɛ ye u ye fɛn jugu kɛ dɛ u ye juman sugantiyaw yɛrɛ ye an yakfuru bima anjala Allah ka kafira u ka kafiriyali ala ye min jigi n'u kafira n'a ye ka kafira ni kuranna ye u ye kafirali min kɛ ni kuranna ye n'u y'o de sugantiyaw yɛrɛ ye k'o de kanu yɛrɛ ye u ye fɛn jugu sugantiya u yɛrɛ ye u ye fɛn jugu belebele kanu u yɛrɛ ye bagiya et puis bagumani yaada fana dɛ
uma bakurana ma foyle ni bagumani yadate do ba ko bagiya hashiriya bagiu ye yadade ka baga mo ma fu ka fen faye fu ka fen kala fu ka arabu ko fu ka bacide ma fu bagiya baguma doro ka baga ma doro ka kafira na yete ube do ba ko bagiya hashiriya doro ka kafira ne ci denye hashiriya kama an yunajjila Allah min fadlihi yada kama ube hashiriya kama ko ala ya kafa samantiya jigi ala man yasau min ibadihi ala ya kafa samantiya jigi moka min kada ya ka jonna o hashiriya dorode ano yada dorode ka yado ka o doronde ye yahudiya to ni malli manane ci denya fen wore mo yahudiya balili manane ci denya de yada ani hashiriya min bi sukunna ala ye wahauci ka kafa samantiya di aka jomma jommin kadaye o kelen doronde hashiriya yumina no malli manane balmo hashiriya fana mani hashiriya fana kule yahuda jogo de hashiriya o be silama chama fana la odiya to anko ala be yahuda ka jogo munu fe qur'ana kuna ba foni la gosile silama ku yire folo su nyogo madema mi yahuda jogo de kacca silama la fo kelen kelen wa hashiriya min fana be silama no nyogo nche hashiriya min be balimo no nyogo nche hashiriya fana fulere yahuda jogo de hasira yahuda jogode awa shaykhul islam ibn taymiya bafo ako junubu folomi ni ala sosorana e sanfela la hasiriya de do ani yere bonya junubu folomi ni ala sosorana e dugu koloka hasira ni yere bonya ibuli sai adama hasiriya mike ka yere bonya ko alete sujurubi adama fa adama e ka hasiriya junubu folo yo ode ibuli sa ka yere bonya na ka hasiriya awa dugu kolo fana ka adama den fula tuma min uye ewa bato fenke do taminana do tamamina min tamamina akon nene e ka tama mogo cela o kan yira nyogona ko e ka bato feminana ne ka bato feminana o tekede mbi faga afana ya ka balima ke hashiriya ko aka bato feminana kale tato aya faga hashiriya manide o de fule ka yahudiya soro o ma se kalli munani cine siro yerebe cinyado awa hashiriya be balami hada madeni cinyace mogo chaman desira ka tawhid ta nyema mogo chaman desira ka sunna ta nyema mogo chama cinya chaman fora desira ka cinya mina ka barake nay hashiriya ko pasika bora karasa de ta karasa ka kuma fole nete barake nay hari na ya soro cinya de do karasa de yafo karasa ka kuma fole nete barake nay hashiriya do de ninde yahudiya usoro nu malli munani ci de nu kafira nay awa mogo chaman be bi cinya taman be mogo chaman make aya me aya ye foyi ma bali ka ke ni hasiriyate ko pasige nin cinyai a sababu bora karasa de nana na nete dola nin cinya a bora karasa de da nete dola pasige karasa hasiriya ba de la waye mo chama makosa de ni hasiriya de iblisa makosa ni hasiriya ya adama den fulo kan makosa ni hasiriya de abdullah ibn ubay ibn salulu kan makosa kata ka faga kafiyala ka faga munafiqiyala ni hashiriya da yahudiya makosa kufa kafiriyala ni hashiriya da abu jahali makosa kafara kafiriyala abe hashiriya sino abu jahali yere ko ale baro muhammadu be min foko cinya de do ko min muhammadu bora kabila mina nunu ka kabila kulu be nyogonda de la ko muhammadu ka kabila mo nu ye fengo fenke kulu be se ka nyogona ke ko min nabi nyimo fule ka bo unula san ka ba kibariya be na ma kulu bo nyogona soromi ko ninde ya toilette so muhammadu tama ninde abu jari soro ka ta cinya ka halaki awa mo chamun be dugu koloka cinya ta baliya mun bola be bidiya bidar be la jugul la jugul ni hasiriya de buka sino na cinya ni hada maden kira chogo na ye cinya ka ye cinya fo ka cinya mina cide mai bulisa ka cinya mina tuma mi setane ya fo abu hurera tai kun ni bedda ni ayatul kursi kala fo ka ta duye setane ta gerela abu hurera yo fo cidenye ciden ko galon tigala de me aye cinya fo ni ciden ko setane do ka ba cinya ma yahudiya na ana ciden mai yahudiya de ro ala jugu ciden jugu silamiya jugu aye ala kan mankutu do fo cidenye ko ala be sankaba wolon fulamina
awa kinin bolo la abe dogma kolo mo woron fula mina ni bolo wore abi yigi yigi aba fo ana al jabbaru ana al mutakabbir yahudiya ken yoke cide insigile huru ewa kuma ne cinya de do cide nyele la ka kuma in sabati yala cide banna yahudiyan ka kuma ko pasiga bonkoran yahudiya ne tika kuma mina cide nya ka cinya sabati ayam man kutum sabati alalate nim man kutu sabati lembe alala bima yaliqu bi jalalihi cide nya sabati amma fo yahudiya don kana ka kuma mina yahudiya de do cide nya sabati abiya disa sahalen kono anw dama silamaw dama kuma be mogo da qur'ana be foye hadisa be foye sebo ka kuma be foye ko adini ko indamina na karasa de la ko mi karasa de ya damina nete farakala ube karasa de nin cinya info nete barake nay foy tenni yere bonyani hasiriyate ewa ni mogo min ni jogo bila jogo jugo fula bila ibe yere bonya bagawula ni ciden ko al kibiru batarul haq ako yere bonya de kacinya nyone ki bacinya makasage idonna hadisa kono idonna aya fana kono aya minni ala ko baghiya an yunzila Allah min fadli ala man yasha min ibadi idonna ni aya fana kono yahudiyan u yerebe cinyamindo yerebe cide mindo hasiriya koso bannama yada koso bannama u kafira naye awa ni e fana banna cinyama ko karasa de yafo ibanna ka cinyake ko damina na karasa folo de la iyera ni aya fana kuriye hasiriya sabatara ila yere bonya sabatara la ala kan kisi kantanga jogo jugu bere ba fura fa ba'u bi khadabi ala khadabi usagirani dimiye kafara dimika wa ba'u bi khadabi ala khadabi usagirani dimiye kafara dimika walil kafirina ajabun muhim awa kafirin la jaba de be kafiri la gara la jaba min ba doya وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين أبو الآلية فباو بغضب على غضب أقول لني يموني قدب الله عليهم بكفرهم بالإنزيل وإيسى كو على دمنا أكرو uye kafiriya min keni injiliya ka kafiriya min keni isa ye ala diminana u koroni waye dimi folo summa qadabillahi alayhim bi kufrihim bi muhammad sallallahu alaihi wasallam bil qur'an o kofi ala diminana u koro nu ye kafiriya min keni muhammadu ye anu ye kafiriya min keni qur'ana ye donc ni nye dibi ma on kutudo sabati ala ye bima yaliqu bi jalalihi man kutu min kaka ni ala yere kam masayayi ni ya yirana ala be dimi min ni ala dimina ala ka dimi chogo ani dampen ka dimi chogo te kelenya ala ka dimi chogo de min kaka ni ala yere kam masayayi wa idha lahum ala kon ni ko yahudiyuma wa amsalihum min ahli alkitab an uluna nyogono kitabe dunkewula aminu bima anjalallah ni ko yahudiyuma anu uluna nyogono kitabe dunkewula ayelli manani fenye alaye minjigi qalu bafo nu'minu bima unzila alaina bafo an koni minjigina an yireka an sunna umma andara wala alli mananu oye tawreta minjigina anka injila minjigina yireka alli mananu oye ويكفرون بما وراه مفيمو فيمبو كوفي وبي كافر نوي توريتا كونان سنو ما دالي من نوي دي علي من انجيلاي مفيمو فنت توريتا ني انجيلا وبي كافر نوي ما نو بي كافر ني قراناي وهو الحق كاسور كافر ني قرانا مينيه علي دي تشني قرانا يتشني دي مصدقا لما معه قرانا بفين سبتي كاتشني تيغيا من فرالمبه ولوكا مينيه توريتا ني انجيلاي قل ما مرافويه فلما تقتلون انبياء الله من قبل
na ya sur aw qawli manani tawretai aw li manani injilai munna aw yen nabi nyuma faga sani qur'ana kaji munna yen nabi nyuma faga sani qur'ana kaji aw qawli manani tawreta aw li manani injila me aw kafirani qur'ana ama so qur'ana retama me sani qur'ana fana kaji sani ciden fana kaji tawreta tumbe aw bula aw li manani tawra aw li manani injila sani qur'ana kaji aw tumbe nabi nyuma fana faga nabi ma faga fana te tawreta law tawreta ma fo mo shi ko kan nabi nyuma faga injila ma fo mo shi ko kan nabi nyuma faga ni aw qawli manani tawreta ni injila munna aw tumbe nabi nyuma faga sani qur'ana kaji in kuntum mu'minina na ya sura aw ye mu'minu de aw li manani tawreta ni injila munna aw tumbe nabi nyuma faga sani qur'ana kaji na tun ye mu'minu ye na tulli manani tawreta na tulli manani injila atun ten nabi nyuma faga sani qur'ana kaji parce que nabi nyuma faga tu kono ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ولقد جاءكم موسى ألق والله موسى نانا أوما بالبينات أي بالآيات الواضحة والدلائل القاطعة موسى ani taman se bangalew nana awma ani delilaw munum be galon tige kabo mo bolo o de la bangalew nyemunye tufanu minye jiwo minne aya ala ya bila firawna na kamola wal jaradu ani ala ya tombilula wal qumalu ani ala ya ewa garanga birla do ba fo ko femmi fenyanama min be do nyola katinya والدفادع أني توري والدم أني جولي والأسى أني موسى كبره واليد أنا كبرو وفرغ البحر أني كبه وباجي تشويه وتجليلهم بالغمام أني ألا يكبرنه كاكي والسمي وكا والمن أني من وسلوى أني سلوى والحجر أنو تنبي كبا كرمين غسي نجيب بولا وغير ذلك من الآيات anin nunu na nyugunaw taman shawla musa nin nunu na firawna no jamana firawna na kajo uyennin beye unyana uyennin beye wada talaqu wala ghari jaakum musa bil bayinati akum musa ni delila jelew nana awma ayre nyaayuye ayre serelo la fana summa taqajitum al ijla min ba'dihi wa kofi ayem mishi tura ayo mina ko batu tura ninye baga ma wolode u yere ka tura dulalende do kabo sanula ninte tura sobe baga men tura bi wolode u ye sanu de do tasuma kono ka yele shamiri o de sanu de tasuma kono ka yele ka dila komi tura fitini ka wo kala wo imbe do ni kofe abe boni dai donc ni finye donna turai asanu lama jolete ni tiro ewa finye donna ni akofela woye na be boni da woye abe kulode komi turabe kulo chokobe ode kera tumami ayoke ewa akobari saran kawma ko ninde Musa tigi ala yana wutigi ala Musa nyen ninde toy parce que ala ye lahiru di Musa ma ko kana ukanyogon kumanya tile bisaba Musa talay lahiru yogonya yorola ala ye tile tan faraka akera tile binani tumami Musa mena de amana ni bisaba de bora ulufe atale alaka kuma yogonya yorola ala ye tan faraka uruto kalama tumami bisaba dafara Musa mana amena samiri yen nintura ayen ninde dila sanula ka yele ka wo bola ni finye donana ya be kuno komi misitura ni chogo awa akoninde Musa tige ana u tige Musa tara ninde fe uye sira do nyogon korode atara ninde fe ana ma nyogo nyede ninde do awa bari salanka uya bato uye tura imbato ala kambo de maya Musa ni delila jelew nana awma o kofi aw ye tura mina kake ala ye ka bato wa antum jalimun aw kera mogoye mogo munu na ya yire kunto nyode aw kera tonyali kelawde parce que fulan ka fuya de tore nyali kela bire bay aw kera tonyali kelawde
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. يودد سبحانه وتعالى عليهم قطعهم ومغالفتهم لميثاق على باكا كجات يهوديوكا يهوديو يقطعوا منونك يهوديو يوات سوسول فونكو نيغنيان كو منونك على سوسو منونك ويلاهيدو سوسو منونك ويكن نجليا منونك ويبامبانتيا منونك على باكا كولو جاتوكا على باكا كمنون فوتين دلا كوفو tawsiri kala bofo cire ni yahudiya munun tumbe sigila madina qur'ana bake ka kuma nyase ulude ma kasur ala bake kala gosiri ko munun fo ulumu kede ukamu ko folo de yuke me munna qur'ana bake ka kuma be nyesi yahudiya munun tumbe madina ka te ko ulude yake doni ke ba ko ni kam mo folo ye kuma munun fo aka mo folo ye kewale munun ke amun nanu kofe uka fotan nunu uka ketan nunu ama bauma ayu sabati awa abe komi au fana yakere wodi yatu yahudiya munun tumbe madina ala be kumufe ko ka kataw fo kam go folo ye kataw mununke ka kanna geleya mununke ka ala soso mununke ala bake ka fo ka nyeshi wuluma ko mulude yake parce que kam go folo munun yake wulu fana jenanay ni jenani mugo ka fotay I jenana ye ami toro I jenana ye ya sabati mugo ka keta ni jenana ye ya sabati atigibe junubu soro anyogona beka ewa atigibe foni ko inkeli ye chogomi e fana be fo o fana ni o fana ye ko yake wala an kam mugo folo munun temena nimba hakili jigi anko qur'ana tawsiri kunyede ka hakili de te awma yahuda jogo munun tumbula la munun tumbula aba yire kolo suma chogum nu nyogona kana usoro an kan yire nyini yamfana an kan yire jata mina yamfana an kan mugo folo munun temena utumbe kuma munun fo utumbe ke wale munun ke an kullaje uka fota munun uka keta munun nani qur'ana ni sunna ye nyon tala famu salafu sali jeni oye ika soma iko sabati me ika mugo folo munun temena uka fota nuka keta munun nuni qur'ana ni hadisa ni salafu salu kan nyogon famu ye nyogon bila kana ulu sabati ulu bila de kana so ulu made nu sonna uluma ulu ye junubu surala na ya suru ye junubu surala aseruma ulu nyetugo kake ube junubu suro hari ni e make tanke jena na ya sabati ba nyogona so la gara ala bo ulu mina togomi ko ulu ye ke wale inke e fana be mina o cogo kelena hari na ya sori mu ka kuma info hari na ya sori mu ka ke wala yinke min ala yu min Allah gara ni ke wala yin e fana be mina parce que e fana ya sabati jena nay an kan jantun ni khatiru jidda ni yoro danje an kade an kan jantun yere la de mo chaman fana fule banna suni tile ala tabe fo ciden tabe fo fa ko sira de yubalala mfama dele kan nin fon fama dele kan nin ke mfama dele kan yana ma yanin to da yiddi sara kan yelema ijantu yere la de ifa yana ma yara chogo ma yekuma mun fa yake wale munun ke min ni qur'ana ni hadisa wo yenyogonta o sabati ka ikasoma na kan yana ma ya chogo na ka kuma min ka ke wale mi na ni qur'ana hadisa yenyogon bila kanu sabati de kana soma kanu sabati de ni sonna mo yo sabati min ye yahudiya soro o bi soro de nin ko wala nin la gosili munu fulani ni marina ka yahudiya ma ke koy yahudiya temene unde yake mais tellement que ma bala o yo sabati ala yake komi ala bake ka kuma tile uma komi ulude yake ala ko wayja khajina min saqakum ala ko ay miraka tasi tuma min ala yallahiru gele minawla bulo semino ko raymo allah akola ko lahiru min saqu mani parce que ni asir layni hada madenche abeke sababu ye ibeda ala al mawsuq yatawassaqu bihi abeke sababu ni mo min lahiru taye ibeda atigila ni lahiru nye wodi atola ko lahiru mi saqu abeke sababu kam mo da fennade
ala ko yimira tasi tuma minne ala yallahiru gelen mina awla warafana fawqakum tura yekulu da donendo turu sina kulu nyekulin korota ka yanga usanfe kujuma atainakum bi quwwati awa nko nye tawreta mindi awma aya minani fangani farfoniye aka barake nay tawreta mindi rama nau banna kamina ala yekulin ta ka yanga usanfe ewa nye tawreta mindi awma nama tawreta minani fangani farfoniye aka barake nay si sambenin kulin biya ka kaufa wa asma'u tawreta be min fo fana aya lamede aya minani fangai abe min fo aka me fana aka me atulila ka barake nay qalu sami'na wa asayna yahuda ko ala iye min fo anya me anyi soso me nin fora wakati juma tuma mi ala ye kulu mbo uka ka kulun to uka ayangale musampe yahuda yu tentru duguma ten fando be duguma ten fando wulile no be kulu la jesanfe aw kwanti ga ala iye tawreta min da manya minani fanga anya minani farfoni min ba kuna mba lamme min ba kuna mba me min ba kuma be barake nay tuma mi yalla iruta nin chola ala ye kulu imbo usanfe kulu imbo de usanfe u yalla iru borto o kwanti ala anyi ka kuma me da yemin fanya me manyi soso anta ke tukuni ni nyakkan na geleya danni bambanca danni ala soso dande la gosir bebere ba yahudiya kala gosir do fulani sami'na wa asayna anya me de mi anyi soso wa usribu fi qulubihim al-ijla turai mbatoli kanude ode mina uddu sukun kono abe koni bogo mugo jala ni ji kala be ji mi choko mi ji mbe do kono choko mi de awa nim misimi nin turani mbato yin fana nin turani kanu bato kanu ode donna ode mina ulu fana dusukun kono komi bogo mu jale be jimi choko mi de nin turani fana bato li kanu ode mina yahuda dusukun kono bi kufrihim nuka kafira sababu ye qul ma murafuye bisa ma ya amurukum bi imanukum ni aw ko aw yelli mu'mini parce que atamina kofe kitabu min jigna an kalli mana noye mais min bo kofe an kafira noye ala ko aw ko aw ye mu'minu de naw kalli mana aw yaw bila nindela akawli aw kalli mana yaw bila ko jugula de ni aw kalli mana aw yaw bila nindela ka turabato ka misibato ka fara alaka bisama ya amurukum bihi imanukum aw kalli mana yaw ye ko jugu bila wunye ninye de in kuntum mu'minina na ya sura aw ko ay mu'minu de aw kallima naw ya bila minnate aw kallima na ya bila ko jugula de fi mu batore ka faralaka na ya sura aw tunye mu'mini haqiqa atenin ke ko waqti shiraya subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilayka تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ألبا أفو أني ينابا ننكريا يهوديوكا كو علي كو فلا أيود نيني يهوديوفي كو فلا ينتي yahudiyaw ye mun kɛ nin fana la doyi u sɔnn'o ma doyi u m'o bɔ a sira fɛ ala ko izi akhajna misaqakum ako ay miri akatasi wakati min ne ala ye lahiru gelen mina awla la tusfikuna dima'akum lahiru folo la tusfikuna dima'akum folo ye munye nya allahiru tawbolo ka haramu yawka ko kana nyogon joli bo akana nyogon fakade ka nyogon joli bo nyi lahiru gelenta aw bolo ko kana nyogon fa ni nye foloy fulanna wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum nyi lahiru gelenta aw bolo fana ka haramu yawka ko kana nyogon kele ka nyogon bo nyogon dun kono
akana nyogon bo nyogon ka dugu kono akana nyogon bo nyogon ka dugu kono ni nya yira na hada made ki ge ki boy ka wolo dugula ado yere ka juguni fagali mogo dobe de ika fagade o da kadala yere ka teme ka ge ka bo ka wolo dugula obe mogo dobe kana fagade aka du kono de o da kadala yere ka ge ka teme ka ge ka bo ka du kono ka mogo ge ka bo ka dugu kono ko jugu bele bele ba ka mogo ge ka bo ka dugu kono ko jugu bele bele ba ala ya haramu ya yahudiya bolo akana nyogon bo nyogon ka du kono me jiya kuna be ko ba teke haran ka jamana kono nyogon ge be ke ba teke awa ko jugu bele bele ba do de haramu bele bele ba en nyogon na silama abe dugu kono ko ne ta de ye dugu ye ko ni kera doroye ko ge ko o bo ge ka bo dugu kono ube iba ge ka bo ka du kono ko do silamiya ye ko munu haramu ya yahudiya na ni lahiru gelen ta bolo de kan nin ko fula haramu ya bolo parce que ko jugu bele bele baw de ni min ye kam mo ge ka bo ka dugu kono kam mo ge ka bo ka du kono ala ya ni fagali de ke kelenye ado ka jugu ni fagali yere ko mi useminu ya fo to ma ka tawsir la geni do ka jugu ni fagali do yere awa mo ge abo aka wolo dugula mo ge abo aka du kono ala ya ni fagali de ke category kelenye ko jugu do koy balawu de nunu nye fitinaw de nunu nye nube mo cela haramu bele bele bo mo ko jantu yere la de summa aghraritum o ko fe barisalankaw ayre sonnan nimma ayre jenani ninye wa antum tashhaduna ashhadile mbala fana ayre jenani nyina ashhadile mbala asonnama ko ate nyogon faga ayre jonanaye ko ate nyogon bo nyogon ka du kono ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون